Tuliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ bi sɔgɔmada in na bi jumadonya in na ni ye aw ka kunnafoni gafe waati selen kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye i n'a fɔ laadala ko ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila jumadon na ni fasirikɛbaw olu mana jɛ ka min fasiri hakilina na bakurubaya la ne ni n balimakɛ Amadu Tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ale ka bamanankan cɛnin na walasa ka se k'o walawala aw ye donc o siratigɛ kɔnɔna na bi sɔgɔma fasirikɛbaw kɔni olu ye fasiriw kɛ n y'a fɔ cogo min bi ye jumadon ye bi ye lahɔrɔmadon ye an bɛ dugawu kɛ cɛganaw ye minnu bɛ boîte kɔnɔ o muso tɛ minnu bolo ala ka muso nɔgɔya ye an ka kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso minnu fana bɛ yan ko ala ka tɔ nɔgɔya tɔ ma jan bilen donc an bɛ dugawu kɛ olu fana ye min ye Lamini ye ale b'an bɛ musofuru ma an b'a fɔ ale bi ala k'ale fana ta nɔgɔya donc nin siratigɛ kɔnɔ Tolo an tɛna muru mɛn dagirida la donc nin waati na ne bɛ se k'a fɔ bi sɔgɔmada in na soit de Bamako wula min ye Nouvelle Horizon Agaja le Stop o kɔni bɛ ne bolokɔrɔ yan ni waati min sɔnna ka d'an ma maaw tulo garisigɛ mana kɛ min ye an yɛrɛ nɛn ni an ɲɛw mana se ka min ye ka min walawala u ye tulo garisigɛ na kɛ o ye n bɛ t'i fan fɛ e fana ɲɛ b'a i tɛgɛ fan bɛɛ donc mun ni mun bɛ e fana bolo sɔgɔmada in na ka di lamɛnjɛkulu ani filɛbaw ma nin waati in na. Musa y'a fɔ an bɛ foli kura min ye an lamɛnbaw na filɛbaw bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ k'u bɛ sɔgɔlen u ka télé Mandi la u bɛ sɔgɔlen u ka radio Mandi la Joliba TV News Joliba FM an sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye yan ni gafew bɔra ka ban min ye gafew ye sa k'u kɔnɔ kumaw di limanaw ma ni nin gafe dama dama min ni e da sera a ma sa ni olu b'e bolo ne fan fɛ yan nɔ n b'a fɔ indicateur du renouveau ale bɛ n bolo a kumana n da bɛ don a la min ye info matin ale fana ye bɔli kɛ bi a kumana n da bɛ don a la wagati cogoya kɔnɔna la sa ni n sera ka n da don min ye national la le national n bɛ n da don a la ka na kuncɛ ni les échos welewele. Ayiwa Tolo o ko bali ne bɛ ko sudalen sa kosɛbɛ ne bɛna n bolo jigin balan kɔnɔ n bɛna bɔ ni gafe min ye an ko le stop le stop kuma bɛɛ bi yɛrɛ le stop kɔni ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna daminɛ ni min ye sabula Isu ninnu ka ko in bɛ yan bi kuranko le stop kuma bɛɛ dɛ kosɛbɛ bi a bɛ o ni ministre muso cɛ min ye an yɛrɛ balima madame Bintu Kamara ye o kosɛbɛ nka yanni o cɛ n kɔni b'a daminɛ ni min ye i n'a fɔ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ procès kɔni bɛ nin waati in na min ye achat d'équipement avion présidentiel o kiiri kɔni daminɛna koyi min de stop ye o y'a yira k'a fɔ o bɛ résumé kɛ 3e jour tile sabanan résumé ko o b'o o d'a ma o siratigɛ kɔnɔ min ye fasirikɛba ye o kɔni kɛn bɛ ka ɲɛgɛn yan bi dɛ min ye Isaka Tambura ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ bakurubaya la ko an bɛ se k'a fɔ min ye mercredi don ko procès dit avion présidentiel équipement militaire ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin dossier nin bɛ se k'a fɔ ko o donna a kɔnɔ ko in ko cour criminel économique kɛrɛfɛla la ko donc o siratigɛ kɔnɔ ko an bɛ se k'a fɔ ɲininkaliw tɛnkunna waati jan min ye madame Buhari Fili Sisoko ye o ye ɲininkaliw tɛnku a la koyi ɲininkali caman tɛnkunya la ko min ye ministre kɔrɔ fana min ye Cɛna Kulubali ye ale min fana kun tɔgɔ bɛ nin ko in kɔnɔ i n'a fɔ Sere ko ale fana kumana b'a la ko o siratigɛ kɔnɔ ko an bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye cour d'assises min juge kɔni olu kɔni principalement min ye juge ye olu kɔni olu bɛ nin ko in ta ka ɲɛsin principal accusé min bɛ yen an ko madame Buhari Fili Sisoko ale kɔni nana baara la koyi walasa k'a fana ka tiɲɛ fɔ ka part de vérité min y'a ka tiɲɛ ye a fana ka se ka taa fɔ parce que maa tɛ jalaki ka sɔrɔ i ma ɲininka i dalakan na a minɛ a b'a da o ye tiɲɛ nka a minɛ a b'a kɔnɔ ko wɛrɛ b'i kunna ko donc o siratigɛ kɔnɔ nin kiiri bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn n'o siratigɛ kɔnɔ min ye madame Buhari Fili Sisoko ye o de musoba in nan'i jɔ i n'a fɔ Kiminikɔrɔ donc a fana ye kuma ta ni jateminɛ kɛ ale tun ye ministre des finances ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale bɛ nin projet in kalama ni projet in yira a min ye aéronef sanni ye ko ale bɔra kalama courant novembre 2013 san 2013 ko ministre kɔrɔ min ye Umar Tatamli ye ko septembre kalo tile 5 san 2013 ko ka taa avril kalo tile 9 san 2014 ko min ye ministre kɔrɔ ye ko ale fana tun y'a yira k'a fɔ ko ale tun ye jalaki min ye ɲininkali kɛ reproche kɛ ka min ye ministre ye k'a fɔ
ni bara min kɛmɛ a fɛ ni waati na k'a fɔ ko min ye parquet ye ka yira k'a fɔ ministre fana k'olu kɔni jalakili min b'a kan ko o kɔni y'a yira k'a fɔ a ye jamana ta ka don ko la ko min tun tɛ u ka exercice budgétaire kɔnɔ donc i n'a fɔ san o san jamanaw bɛ musaka min bila dépense la ko o ye k'a ye jamana don o la ka sɔrɔ a tun tɛ exercice budgétaire kɔnɔ donc a kɛra comme a ko kɛra ka sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ o ye cour ka kuma ye ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye premier ministre ye ko en outre ko a ye premier ministre kɔrɔ min tun bɛ o waati ko a bɛ se k'a fɔ k'ale tun y'a fɔ o ye koyi novembre kalo tile 17 novembre kalo tile 16 san 2013 ko a y'a yira k'a fɔ min ye o ye k'a fɔ monsieur madame Touré ko ale tun ye maa min tun ye o ministre masurumamɔgɔ ye ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko o tun bɛ portefeuille min fana occupé o waati ko ye portefeuille ministère délégué au budget ko o fana tun kan ka na baara la ni waati na walasa kana se fana ka sa fo pour que cour ka se ka faamu ko min kɛra ko bon ni an k'an bɛ segin ni ko kan ko kɛra cogo min avion yɛrɛ sɔrɔla cogo min ye aéronef ye ko madame Buhari Fili Sisoko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale tun ye email dɔ kɔni ci o waati premier ministre kɔrɔ tatamili ma k'a fɔ a ye gɛlɛya minnu bɛ sɔn k'a sɔrɔ ni baara in kɔnɔna na ka kɛ waati kɔnɔna ye ko lettre d'intention ko a y'a yira ko o waati ko a ye ɲininkali yɛrɛ kɛ k'a fɔ est-ce que a ko bɛna se ka a si c'est conforme i n'a fɔ ni an ka budget ko o bɛ bɛn donc ko n'i ye jateminɛ ko o waati ko min fɔra ye ministre délégué fɛ échange kɔnɔ min ye ani français dɔ bɛ yen ko Marc Gafile Joly ko o waati o tun ye conseiller consultant ye gouvernement kɔrɔ ko o yɛrɛ tun ye min ye o tun bɛ avion i n'a fɔ avion loué gouvernement ma n'i y'a jateminɛ a tun bɛ taa 330 millions de francs CFA ye o de tun bɛ bɔ état kun walasa ka se ka avion bila min président bɛ voyager n'a ɲɔgɔnna o fɛnw kɔnɔ ko donc madame Buhari Fili Sisoko ale kɔni nana baara la ale y'a yira k'a fɔ monsieur Gafa Joly ko ani o fana ye email échange ko ye ani ministre de budget i n'a fɔ min ye k'a fɔ ko ka Boyini ɲini n ko o siratigɛ de kɔnɔ ko ale fana ko a ye lettre dɔ min signalement a ye signal dɔ kɛ lettre dɔ la d'intention na ani k'a yira k'a fɔ ko o fana sera ministre délégué ani ampliation a ye ampliation fana kɛ ka ɲɛsin min ye premier ministre o waati min ye tatalmin ye a ko o kɔnɔna na ni ampliation fana jateminɛ a ye a ŋaniyaw fɔ ampliation kɔnɔna na i n'a fɔ ni sɔku ye kuma min fɔ tolo a kuma ka jan nka an bɛ taa bakurubaya la ensuite ko madame Buhari Fili Sisoko a ye ko ale kɔni a ye min ye contrat ka se ka contrat ye o ma kɛ dɛ mais mɔgɔ min y'a kɛ o waati o de ye ministre des anciens combattants ministre de défense des anciens combattants min ye Sumeri Bube Mayiga ye an b'a fɔ ala ka dayɛlɛ suma ye ko o de bolo donna nin ko in kɔnɔ n'i ye jateminɛ nin procès in an bɛ se k'a fɔ a bɛna kɛ procès duman ye sabula kuma caman de bɛ k'a fɔ nin ye le stop ye bi sɔgɔla nin ye a 3e jour ye a ka ca kosɛbɛ fo ka na 4e jour fana na n'i ye jateminɛ kɛ bi mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka nin ko tɔ jateminɛ i ka taa nin waati in na le stop kan ka taa journal san lala n'a kɛ sababu ye i n'a fɔ Isaka Tambura ani Umar Bari olu de ye nin sɛbɛn n b'a f'i ye ko in ka ca ka ca page 2 a bɛɛ tɛna se ka kalaya ma. A siga t'o la. N'i bɔra le staff kɔnɔ sa n'ale da bɛ kiriko bunako kan ne bɛ ɲɛsin min ye indicateur de renouveau ma indicateur de renouveau a ye bɔli kɛ bi a da bɛ min ye kalanta san 2024 kalanta san 2025 o hakilina kɔnɔna ma sa ko o labɛnw hukumu kɔnɔ sa min ye ministre min ni ale bɛ kalankow bɛɛ lajɛlen kunna sa ale tun ye wele bila kunungo yɛrɛ alamisa septembre kalo tile 16 min ye kalanfaw bɛɛ lajɛlen ma sa maa o maa ni olu sen bɛ don kalanko tagabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli karamɔgɔw a yirala sa k'a fɔ ko min ye ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko min ye balina ko belebeleba ko o nana ye nin wele in kɔnɔna la ministre ka nin wele in ko ka sababuya kɛ ko syndicat minnu ni olu bɛ ekɔli karamɔgɔw olu tɔgɔ la sa ko olu ma ye koyi
kuma ye kɛnɛ kɔnɔ cogo si la. mais tolo yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ministre yɛrɛ an ma bɔ samiya la inondation bɛɛ aw bɛ taa hali bi ka école dayɛlɛ. u y'a yira sa k'a fɔ ko la majorité des syndicats de l'éducation ko olu ye rencontre in boycotté o boycotté o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko k'u ye u ma sɔn ka na wele lamɛn kunungo ministre ka wele u y'a yira sa k'a fɔ ko baara in sɔrɔla cogo di indicateur de renouveau u y'a yira k'a fɔ ko min ye syndicat ye olu ka ɲinini kɔnɔna la sa ko u dusukun de kasilen don ka ɲɛsin min ye ministre min ni ale bɛ kalanko yɛrɛ kunna an bɛ don min na i ko bi o ka wulikajɔw ma ka ɲɛsin u ma ko min ye syndicat ka ɲɛmɔgɔw ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko kabini ministre sigira a fo ka na se nin weleli in ma sa ko a mi siɲɛ cogo si la ko ka bɛn ni min ye olu ka laɲiniw ye a mi siɲɛ ka bɛn ni olu ɲɔgɔn ye okumu kɔnɔna la ko kalanta okumu min ni o filɛ nin ye ni an bɛ o bunakun kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bisa ko ka wele bila olu ma daridari k'a fɔ ko a ye n'aw sigi tabali kelen kan aw ni anw yaasa an ka kuma ko k'a sɔrɔ olu ka gafe dɔw bɛ yen nɔ u ka laɲini dɔw bɛ papiyew kɔnɔna la olu bɛ dalen minisiriso kɔnɔna la yen nɔ sa ko olu tɛna bi u tɛna sini gafe y'a yira sa k'a fɔ ko o okumu kɔnɔna de la sa min ye syndicat national de l'éducation et de la culture n'o ye SNEC ye ko o maaw fana ye nin wulikajɔ kelen in sabati syndicat caman fara bɛ ɲɔgɔn kan u da sɛn bɛ minnu ma wagati cogoya kɔnɔ an da tɛna s'a bɛɛ lajɛlen ma sa ko u bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu belebeleba kelen k'a yira k'a fɔ ko u tɛna wele in jaabi bari u n'a ta o ta sa ko min ye ministre ye ale ni a nɔfɛ jama sa ko u y'a laɲini sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ halisa k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye syndicat ninnu u bɛ se ka jisuma kɛ o koliji la ka na wele lamɛn yanni kalanta o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati cogoya minnu na fasiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi sa ko min ye kalanta labɛn sa n'a bɛ wele ko préparatif de la rentrée scolaire 2024-2025 k'a bɛna fɔ ko a ko k'a kɛmɛ siyɛkili sabasiri ye kaban k'a sɔrɔ kalanta yɛrɛ ma daminɛ indicateur de renouveau a b'o kɔnɔ Y Dumbuya ale ka fasiri do a ka bi bɔli aw bonya Y Dumbuya an bɛ taa bi le stop kɔnɔ cɛni bɛ ko daminɛ a t'a dabila i m'a bila foronto bugan na n'o tɛ a b'a dabila ka sɔrɔ maa m'a fɔ a ye siga t'a la n'o f'i ye an tora an bɛ taa le stop kɔnɔ le stop min la rédaction olu y'a yira k'a fɔ bi o ni min ye an ka ministre Bintu Kamara ko o ni ɲɔgɔn cɛ ko sɛ ko a kɛ bɛ ɲinani jakuma ye ko olu ma deli ka diya Bintu ye wa a tɛna daminɛ bi la wa ko n'ala sɔnna nin ko in fana ko bɛna taa ko olu kɔni ka péché kɛra min ye min olu ka jurumu sera ka kɛ min ye ko o ma kɛ dɔwɛrɛ ye koyi tolo ko seulement ko k'a yira dɔrɔn k'a fɔ u ka enquête dɔ kɔnɔ o ye enquête min yira k'a fɔ citerne 59 min kun tununa ko tɛ tiɲɛ ko kabini o kɛra ko ta kɛra forobamugu la o ni ministre cɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o siratigɛ de kɔnɔ de stop o y'a yira k'a fɔ o hakilinaw kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ depuis o kɛra ko o ni ministre cɛ ko gɛlɛya donna ko nka o tɛna o bali k'o ka baara kɛ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ an ko bi fana k'a kɛ bɛ furakisɛ kunnama dɔ ye bi na ministre yɛrɛ ni olu ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye le stop o y'a yira fana k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ bi na ko gɛlɛyaba de bɛ yen min ye ministre muso min bɛ yen madame Bintu Kamara ko bi na ko foyi de ɲɛnen tɛ ale ni a baarakɛɲɔgɔnw fana ɲɔgɔn cɛ koyi n'i ye jateminɛ kɛ bi ko sabula sanga ni waati ko e de b'a ye ko ale de bɛ wuli walasa ka se ka i sen don ko la ko min tɛ a ɲɛsira la i n'a fɔ ko min yɛrɛ t'a ka compétence kɔnɔ ko sanga ni waati ko ale de bɛ bɔ k'i fili a kɔnɔ le stop y'a yira k'a fɔ nka min ye o ka enquête kɛlen ye surtout ni citerne min kuma fɔra Bamako min maaw wulila ka fɛn sugu bɛɛ fɔ o ma ko o nana laban don n'a ka laban ka d'o ma sabula Bamako fintigilaka minnu an b'a fɔ brigade spécialisée de pôle économique et financier olu min yamaruyalen don a ko ɲɛɲini na sɛgɛsɛgɛ nana ka jo d'o ma ko mais ko min ye stop ye ko o kɔni ko fɛn foyi de tɛna tɛmɛ olu ɲɛkɔrɔ k'olu b'a to yen k'o ka tɛmɛ olu na u ka baara kɛ ko ka se a dan na ko nka n'i ye jateminɛ kɛ ko nin ko in bɛɛ bɛ yen nin waati in na ko nin waati in na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka waati caman bɛ yen ko bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka min ye ministre Bintu ye ko a bɛ mun de la bi na nin gouvernement in kɔnɔ ko a jɔyɔrɔ ye mun ye ko tant que n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini an ba de y'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna ko sini n'a bɔra yan dɔrɔn ko sini ko yelen na sɔrɔ ko o sini ale bi ko les Maliens sont en train de broyer dans le noir
o kɔrɔ ale bi isu ninnu o bɛ don so dibi la o bɛ bɔ dibi la kuran bɛna waati min o b'a sɔrɔ olu bɛ yan o bɛ taa waati o b'a sɔrɔ kuran tɛ yen donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko k'a kɛɲɛ ni o ye ko an ka hakilijigin kɛ hali bi koyi ko min ye délestage ye ko hali bi ko ka bɔ heure 6 min yɛrɛ kun fɔra ko o yɛrɛ dɛsɛlen bɛ k'a sɔrɔ bi koyi ko bi yɛrɛ kɔni n'i ye jateminɛ kɛ ko gɛlɛya caman de bɛ yen ko pire ko n'i ye jateminɛ kɛ n y'a f'i ye cogo min hali bi ko a ka cadre caman de bɛ yen bi-bi in na bɛnbaliya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sabula olu kɔni b'a jira sanga ni waati ko min ye a b'a yɛrɛ bila ko la ko min tɛ a yɛrɛ ka fɛnw kɔnɔ a ka compétence kɔnɔna na ko le stock min ye o y'a yira fana k'a fɔ bi-bi in na ko projet caman de bɛ yen ko min ministre tun kan ka fɛɛrɛ kɛ olu ka se ka sɔrɔ cogo min nka ko silence radio ko baara tɛ ka kɛ o fana kan ko d'abord ko en premier lieu ko n'i ye jateminɛ ko projet dɔ tun bɛ yen min ye centrale appelé centrale BID ko min bɛna 1000 mégawatts di ouvrage ko min bɛ kɛ ouvrage d'évacuation ye ko n'i ye jateminɛ o ouvrage in tun kan ka financer banque islamique et de développement ma ko reliquat min tun bɛ yen o ye 24,776 millions d'euros ko o de kɔni kan ka flotter hali bi bailleur bolo kɔrɔ ko hali bi nin reliquat nin o ko fɛɛrɛ jumɛn de bɛ k'a kɛ walasa o ka se k'a sɔrɔ ko hali bi ministre sigilen don ko ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka mɛnɛ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko proposition fana tun kɛra ko a tora dɔrɔn ministre ka proposition kɛ dɔrɔn walasa ka se ka di bailleur ma pour que nin wari o ka se ka débloquer nka hali bi ko ayiwa ko a kɛra baara ye ko foyi tɛ ka bɔ donc o siratigɛ kɔnɔ ko nka ni nin tun kɛra o tun bɛ kɛ sababu ye bi-bi in na min ye centrale de poste HTB Sotiba ye ani baloko ko tun bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka nin yɔrɔ ninnu ka se k'o renforcer cogo min pour que dɛmɛ ka se ka don yɔrɔ nin baara ninnu ka se ka nɔgɔya ko nka a bɛ na ta ko lettre morte ko munna ko ministre de bɛ se k'o jaabi ko n'i bɔra o la ko deuxième projet min bɛ yen n'a ko yelen sira k'o fana financelen bɛ banque mondiale ma n'i ye jateminɛ ko o fana kun bilala en vigueur ko kabini février kalo san 2024 ko hali bi ko disposition foyi de ma se k'a ta walasa ka se ka nin activité nin k'o démarrage ko o fana dalen bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ o projet in fana ko a tora dɔrɔn ko ka se ka n'i ye jateminɛ kɛ ko o projet min bɛ yen ko a tora ka se ka libération des entreprises mercenaires nécessaire min bɛ yen min ye EDM ye a réalisation min ye baara minnu kan ka kɛ ligne na ani poste la ani n'i ye jateminɛ fana a fana kan ka hakilina minnu ta min ye mise en place de commission d'indemnisation c'est-à-dire mɔgɔ minnu fana bɛ yen ko énergie baara sera olu ka yɔrɔ la ko jamana ko an mago bɛ dugukolo ninnu na a ka yɔrɔ la ka kɛ ni jamana yɛrɛ nafa ye sabula wari musaka dɔ fana kan ka d'u ma o indemniser ko a kun kan ka se k'o bɛɛ fɛngɛ nka hali bi ko lettre morte ko fɛn ma k'o fana na ko an ka taa sabanan na ko n'i ye jateminɛ fana ko projet dɔ bɛ yen o ko boucle nord ko n'i ye o fana ye ko o fana cofinancelen don ça veut dire Mali État ani banque minnu bɛ yen min ye BID ye BEWA BAD ko olu de kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka nin baara in kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu kɔni ye kibaruya min sɔrɔ a fɔra ko BID ta o kɔni validera session décembre 2023 la san 2023 a ka conseil d'administration fɛ ko nka min ye bolonɔ bilalen gafe la min ye mise en vigueur ye min ye convention ninnu ye ko o hali bi parti malien ta o kɔnɔnen don ko BAD ta ko a fɔra ko financement du boucle nord ko o fana validera session mars kalo san 2024 ko o fana kɛra a ka conseil d'administration fɛ nka min ye signature ye ani mise en vigueur de convention ye o fana dalen bɛ tiroir kɔnɔ hali bi donc min ye le stop ye n'a fɔ ye n ko bi le stop i n'a fɔ o kumana dɛ i n'a fɔ kurantigɛ digilen b'o yɛrɛ ko min ye BAD ta ye ko min ye BAD ta ye ko ka source y'a jira k'a fɔ négociation kɔni kɛra walasa projet nin o bɛ se ka na bila sen kan cogo min ko o fana kɛra conseil d'administration ani bailleur financier fɛ k'o fana kɛra o ka session 4 ta ko 4 trimestriel la ko o fana kɛra sababu maa min kɛra sababu ye ko nin waati in na ko o fana o ye a ka cadre d'administration dɔ ye k'o de kɛra sababu ye walasa nin baara in ka se ka kɛ nka hali bi ko an bɛ se k'a fɔ o hukumu kɔnɔna na fiche individuelle ko o ko kɔni bɛ
olu ma se ka valider alibi donc a fana ma vie o kumana mais ni rédaction ka koy ka bo le stop kono ni mambe ka to fam e be ta le stop ça et na to fam sabula wati anyo de fo aban ko la gafe obi o ka cha tolo bolo ni tolo ni fiana do ko bi gafe chama de babolo waya ngata ni le stop kumano la me ne vente ga do ni wati na sa me boni gafe munye info matin o dabe wuli ka jola ko mi ni Sénégal jamana kuntiki ni o e Bassirou Diomaye Faye ko ale wuli ka jom ke Nations Unies nyakoro mi ni info matin u kame ka gori tura kan bi boli la u ya yira ka fɔ ko min ye Bassirou Diomaye Faye ka yira ta ko min ye Sahel jamanaw ye ko o tɛ se ka sɔn cogo si la min ye puissance étrangère n'o ye diɲɛ jamana belebelebaw ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko u bɛna farafina jamanaw kana o kɛ u ka sɛkili sabasiri yɔrɔ ye min ye rivalité des puissances étrangères ye ko Bassirou Diomaye Faye k'a ye nin bɔli min kɛ Nations Unies ɲɛkɔrɔ sa nin y'a bɔ ko fɔlɔ ye ko wa ko a tora maaw hakili la koyi gafe ka ɲɛfɔli la info matin u y'a yira k'a fɔ ko Sénégal jamanakuntigi Bassirou Diomaye Faye ko a ka nin wulikajɔ Assemblée générale okumu kɔnɔna la Nations Unies tagabolo la ko a ye nin bɔkɔli min kɛ sa a y'a da don wulikajɔ caman na wulikajɔ minnu ko ni o kɛn bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ye an bɛ don min na i ko bi farafina jamanaw olu ni Nations Unies yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koyi ko Bassirou Diomaye Faye a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wagati b'an kɔ la ko min ye bakuruba okumu kɔnɔna ye sa an b'a bakurubaya ko a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye wulikajɔw caman jateminɛ farafina kɔnɔna la farafin jamanaw yɛrɛ damaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka na se min ye kɛlɛ banbaliw ma farafina fo kana se sɔrɔ o burujali ma farafina ko ni y'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa ko ni puissance étrangère n'o ye jamana belebeleba minnu ni olu bɛna farafina kɔnɔna la ko ni olu sen bɔ a la ko a tɔ b'a dɛn ko o hakilina de kɔnɔna la min ye ale Bassirou Diomaye Faye Sénégal jamana kuntigi do ko bari k'a bɛ kuma la nin waati la farafina bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la koyi ko a sera ten sa min ye diɲɛ makobatigiw ye nanzaraw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko u ka farafina to yen farafina ka fiɲɛ sama ten Bassirou Diomaye Faye a ka ɲɛfɔli la halisa Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ k'a ko a misaliya caman bɛ a bolo wa diɲɛma b'a dɔn a da bɛ wulikajɔ minnu na ko n'i y'a jateminɛ diɲɛ jamana belebelebaw ka wulikajɔw kɔnɔna la a da taara se hali Américains ka kɛlɛw ma ka na se min ye Jérusalem tagabolo Palestine kɛlɛw n'a ɲɔgɔnnaw la ko o ɲɔgɔn wulikajɔ minnu ni olu bɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko kabini ale yɛrɛ jamanakuntigi don an b'an pan o kunna sa ko kabi ale yɛrɛ ka dɔgɔn fo ka na se an bɛ don min na i ko bi mais o da bɛ nin kɛlɛ sira ninnu kan ko n'i y'o jateminɛ o kɛlɛ ninnu k'a bɛna fɔ ko min ye nanzara jamanaw ye Bassirou Diomaye Faye ka fɔli la info matin kɔnɔ bi ko a bɛna fɔ nanzara jamanaw bɛ ka o de ta k'a ɲini ka o transporter ka na n'a ye farafina jamana kɔnɔ ko o sira minnu ni olu bɛ ka na sa k'a sera ten sa min ye farafin jamanaw ye bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛ yɛlɛ i n'a fɔ min ye Sénégal jamanakuntigi ye a bɛ ka plaider a la cogoya minnu na k'a ko lakana tagabolo kɔnɔ ko n'i y'o jateminɛ tiɲɛ don k'a fɔ ko min ye farafina jamana caman bɛ yen an bɛ don min na i ko bi ko lakana tɛ olu fan fɛ ko bari n'i ye scène internationale lajɛ n'o ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan ye sa ko o fana nɔ belebeleba bɛ min ye bɛnbaliya minnu ni o bɛ farafina jamanaw kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko Banque mondiale FMI ka na se min ye tubabuw ka structure caman ma ko olu bɛ wulikajɔ minnu na géopolitique et économique o tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko de kɛn bɛ sababu ye min ye farafina jamanaw bisibasaw ka na a kɔnɔ Bassirou Diomaye Faye ko a ka nin bɔli min ni a y'a kɛ Nations Unies ɲɛkɔrɔ sa gafe ka ɲɛfɔli la info matin ko a tora maa hakili la ko k'a sababuya kɛ ko a ye wulikajɔ min ta nin ye sa a ye sira min ta a ye kumakan min ta n'a sera k'a waleya sa ko a bɛ se ka jateminɛ i n'a fɔ farafina cɛba dɔ don an bɛ don min na i ko bi gafe a bɛ info matin kɔnɔna la Sikuba ale ka fasiri don aw bonya b'a la Sikuba fulakɛ n m'a f'i ye n ko n'i ye kamalenkɔrɔ ye ka muso bɔbɔraba furu sa n ko a diɲɛ ko tɛ a dogo de y'a bila la donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ taa professeur an bɛ taa Mamani Ouattara ale ye stagiaire ye ale kɔni ye gafe sɛbɛn min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na bi bɔli la komi i y'a fɔ waati bɛ école la sanga ni waati n'a waati bɔ école la ka taa a y'a yira k'a fɔ ngolo nin ko bɛ an yɛrɛ kunnafonidila kunkan ko ye a y'a yira k'a fɔ bi bi in na min ye kunnafonidila minnu bɛ kunnafonidi kɛ Sahel kɔnɔ ko bi bi in na ko gɛlɛya b'u o kan ko n'i ye jateminɛ kɛ ko gɛlɛya ye jumɛn ye min ye banbati walew ko olu bɛ sanga ni waati olu bɛ wulikajɔw kɛ walasa ka banbati walew kɛ ka ɲɛsin olu ma ko o siratigɛ de kɔnɔ bi bi in na ko min ye o ye maaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ taa fo
radio local 500 radio te bagele min 500 radio local farafina kɔnɔna na min Afrique de l'Ouest ye ko fara walasa ka wele kan bɔ ka ɲɛsin ka fɔ ko bɛɛ bɛna bibi na fɛrɛ kan ka kɛ walasa min ye kunnafonidilaw ye olu ka se ka protéger cogo min u ka baaraw kɔnɔ min ye liberté de presse ye ani ka se ka o lakana cogo min ni région sahélienne ninnu kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ni risque tɛ fɛn wɛrɛ ye ko journalistes bi na ko gɛlɛya sugu bɛɛ talen bɛ k'u sɛgɛrɛ min bɛ banbaci walew ye ani ka u ta toyi ka tunun n'u ye min bɛ an ko enlèvement ani n'i ye jateminɛ fana kɛ an bɛ se k'a fɔ ko o kɔni kɛra mun kunnanti ye ni jamana in kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ni professionnel de média mɔgɔ ninnu ko o kɛn bɛ ka u ɲɛsin nin fɛn ninnu ni violence ninnu ma violence de groupe armé terroriste ani n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye jamana ninnu yɛrɛ fana ka jamana marabaw olu ka pression ye min ye jamana saba min ye jamanaw ye jamana in n'a fɔ Burkina Faso, Mali, Niger ani Tchad ko min ye organisateur Reporters sans frontières ale fana a y'a yira k'a fɔ ko vraiment ko état ka dɛsɛ walasa ka se ka journalistes ka lakana sabati ni zone ninnu kɔnɔ bi ko u kan ka kɛ jɔrɔna ko ye ko nka n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɛ kɛ sababu ye waati dɔ la yɛrɛ min ye ni maa ninnu ye a bɛ taa laban fagali la min ye assassinat ye n'i ye jateminɛ fana kɛ fana ko l'organisation non gouvernementale olu fana sɛbɛn nin ko in na o tɛ mɔgɔ ye min tɛ gouvernement kɔnɔ wa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko bolo ko mais n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini novembre san 2023 ko journaliste 2 min ye radio communautaire ye ko olu kɔni kɛra victime ye an bɛ se k'a fɔ fagali yɛrɛ kɛra o ye min ye Mali ani Tchad kɔnɔ min ye reporter a y'a yira aussi fana k'a fɔ ko zone dɔ bɛ min ye monsieur Idrissa Yaya ye ko ye journaliste ye radio communautaire dɔ la Mongo ko ale kɔni kɛra ale fagara en même temps a muso a n'a den ko o fana fagara ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko professionnel ba maa 4 ɲɔgɔn bonyaku ko olu fana taara coyi ka tunu n'o ye ko Reporters sans frontières ale kɔni y'a yira k'a fɔ o la a b'a ɲini walasa signature min ye n y'a fɔ ye 547 radio communautaire min bɛ Sahel pays africain Sahel kɔnɔ ani Afrique de l'Ouest olu ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka pétition kɛ ka damakasi kɛ walasa nin waati na olu ka lakana bɛ se ka sabati cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ ani ni nin ko nasugu kɛra enquête ka dayɛlɛ walasa maa minnu sen bɛ nin ko in na assassinat na olu ka se ka poursuivre cogo min ani ko n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye journaliste minnu fana bɛ ta coyi ka tunu n'o ye fɛɛrɛ ka kɛ walasa négociation ka kɛ walasa olu ka se k'a ye cogo min ani n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye radio ye yɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ a kɔnɔ fɛɛrɛ ka kɛ olu ka se ka dilan ani ka se ka min ye équipe ninnu fana k'u former min ye communication surtout kɛlɛ n'a ɲɔgɔn na ani loi min bɛ yen ani loi yɛrɛ nafa ka se k'o kɛ cogo min n'i ye jateminɛ fana kɛ a y'a yira k'a fɔ nin ko bɛɛ bɛ kɛ nin kɔnɔna na min ye reporter ye a y'a yira k'a fɔ o bɛ dénonciation fana kɛ min ye condition journalistes n'i ye jateminɛ kɛ bi na journalistes tɛ condition na wa ko journalistes ye mɔgɔ ye minnu bɛ baara kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ sabula i b'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ gouvernement tɛ se ka ni radio ninnu ni journalistes ninnu kumakan de bɛ se yen walasa ka se ka hakili sigi ka kunnafoni di ko o kunnafoni di bɛɛ b'a dɔn a bɛ kɛ gɛlɛya min kɔnɔ ko tolo ko o bɛ kɛ waati dɔ la u b'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ kan yɔrɔ min yɛrɛ lakana yɛrɛ tɛ yen nka baara kanu kama ani walasa ka se ka mɔgɔw kunnafoni ko o bɛ sɔrɔ o la ko n'i ye jamana yɛrɛ ta n'a bɔra sɔrɔsi la journalistes de bɛ bin kɛlɛkɔrɔ la ka taa donc ko o bɛ welewelekan de da waati na ni baara minnu bɛ ka kɛ vraiment fɛɛrɛ ka kɛ min ye journalistes ye olu bɛ se ka protéger cogo min ko surtout population olu de bɛ kɛ sababu ye walasa population ka se ka kunnafoni sanima sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ jamanaw kɔnɔ a tiɲɛ a n'a nkalon ko a journaliste professionnel olu de b'a baara kɛ donc fɛɛrɛ ka kɛ ko walasa olu ka se ka lakana cogo min ko n'i ye jateminɛ fana kɛ pression fana ka ca ko tolo ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye marabaa ɲɛmɔgɔw ye ko sanga ni waati olu de bɛ pression fana ta walasa ka se ka ni télé ni kunnafoni di so ninnu u sɛgɛrɛ ko datuguli b'a la gɛnni b'a la
et ka ta k'i tun ye coyi b'a la walasa ka correspondant dɔw fana k'u gɛn ko nin bɛɛ de bɛ gɛlɛya min b'a kɔnɔ ni n y'a fɔ cogo min Mohamed Ouattara ale ye stagiaire ye kalanden ale bolonɔ de ye nin ye ka bɔ nin waati in na e ko waati b'an kɔ la waati dun sera dɛ kosɛbɛ kɛ i y'a fɔ cogoya min na waati sera an b'a datugu ni laban in ye sa o ti dɔ wɛrɛ koyi ko min ye journal min ni ale tɔgɔ ko national olu de don u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Adama Gindo ye sa ko ka kɛɲɛ ni min ye 22 septembre san 2024 o ta okumu kɔnɔna la sa ko Adama Gindo k'a ye kuma belebeleba bɔ ka bin ko ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye indépendance okumu kɔnɔna ye sa ko a ma sɔrɔ cogo si la dakasunɔgɔ kɔnɔ ko wa ko min ye a nisɔndiya kɛnɛw ye sa an bɛ don min na i ko bi kan k'an kɔlɔsi kosɛbɛ an kana bɛɛ lajɛlen kɛ tɛgɛrɛ fɔ ko ye ko Adama Gindo a y'a yira sa ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in ye min ye wulikajɔ min ni o kɛra Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya okumu kɔnɔ 64 okumu kɔnɔ ko Adama Gindo a ye nin ɲɛfɔli ninnu ta wagati cogoya kɔnɔ sa an da bɛ se a ma ko k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya min ni an da bɛ a la su fara tile kan a kana kɛ dununta ni tɛgɛrɛ fɔ dama ye ko an k'a lajɛ maa minnu ni olu ye baara kɛ a kɔnɔ don tɛmɛnlenw na fo ka na se bi ma an ka an sen da olu ta dayɔrɔ la k'o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye. o gisɛn ko ale b'a sen da i kan. Bazumana Kane ale ka fasiri don a y'a ta an y'a ta o de bɛ wele ko national. o gisɛn k'a b'a sen da i kan ko waati sera. a fɔ k'an bɛ kokolo ka lamɛnjɛkulu fɔ o de fɔ waati min telelakala ye waati ye waati min sagana ka d'a ma o sera donc waati siratigɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo surtout an yɛrɛ kɔrɔkɛba Guinée y'o de fɔ Dirisa Kamara olu ka indépendance fana bɛna se la Guinée bɛna ka indépendance fêter nka a fɔra ko yen fana ɲagaminen don o t'a dɔn ko yɛrɛ sira cogo min fo n ka tila ka taa ɲininka o la donc an b'ale fana fo ka wale ɲuman dɔn a y'an kɔrɔkɛba ye sabula n'i bɛ don joliba la ale de bɛ mɔgɔw bisimila k'o kunbɛn maa min bolo tun bɛ